ko o kuma in n'o ye Alahu akibari in fɔli ye o bɛ se ka na ni hakili suɲɛ ye ka ɲɛsin dugudenw ma. Armée ka sɛgɛsɛgɛli kɔfɛ sa bɛnnɛgɛ mɔnna u y'a yira sa k'a fɔ ko kuma minnu bɛ fɛn in kɔnɔ a darawuli barika ka bon sabula moto ninnu kan ka kɛ kilomɛtiri min kan o kilomɛtiri fana ka jan kosɛbɛ nka bɛɛ n'a ta wolomasiri tabaw ye wuli ka jɔ kɛ ka nɔnfɔnbɔ kɛ k'a yɔrɔ lamini ni a tɛnkudugu n'a bolomadadugu fo ka tɛmɛ o kan k'a bɛɛ lajɛlen salo u ka jateminɛw ye mun yira kuma kuncɛ la sa o ye k'a fɔ waleya in bɛ ka jatigɛ de ɲini a bɛ ka jasira de ɲini a bɛ ka fɛnw ɲini fɛn minnu bɛ yen bi ni olu laɲini sabatili o bɛ sɔn ka gɛlɛya wa min ye maaninfinw ye k'an fana ka hakili to an yɛrɛ la koyi kibaruya bɛ kibaruya la an ka n'u cari cari ɲɔgɔn ma an ka n'u didi ɲɔgɔn ma an ka n'u bila ɲɔgɔn kun an k'a bɔyɔrɔ ɲini an k'a laɲini ɲini an k'a dɔn a bɛ ka kɛ kun min kama yanni an k'a cari ka taa diɲɛ fɛ armée ko maaw k'u hakili sigi baara min bɛ sen na lakɔlɔsili bɛ ka kɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ maaw mana fɛn o fɛn fɔ u bɛ wuli ka jɔ kɛ ka taa kɛnɛ kan wa misaliw caman bɛ yen bi bamakɔkaw yɛrɛ ye caman seere ani mali dugu caman y'olu seere nin waati laban in olu kɔnɔna na Falaye Sotigi Kuyate ale ko jamana ko ni foyi tɛ se ka sanga premier mai o kɛra kunungo min ye yanni ale cɛ an kun bɛ sanga kɛnɛ kan sanga min don ale ni sanga tɔw tɛ kelen ye o ye an ka cɛbale o ye an ka maa mafalenba in o ye an ka jamana wolomasiri tabaw ka minisiri ani sɔrɔdasikɔrɔw ka minisiri Falaye ale ka janaja kɛnɛ ye o ye maa min don a fɔra fo k'a dɔngala kari n'i y'a ta k'a jateminɛ Falaye min ye Mali an bɔra yɔrɔ jan koyi san 30 boli baaraw kɛcogo laɲiniw kɛcogo jamanadenw yɛrɛ ka ko faamuya cogo ani anw yɛrɛ ka ko labɛn cogo an bɛ se ka bɔ o kɔnɔ cogo di ka sɔrɔdasi daga ɲuman sɔrɔ Sajo ka miirina filɛ wulikajɔ ni cɛsiri k'o kɛ a fɛ yaasa a taara yɔrɔ o yɔrɔ kuma kelen min bɛ a da a ye anw dɛmɛ an ka se ka sɔrɔdasi cɛkuluw sigi an ka se ka cakɛdaw sigi an ka se ka baarakɛyɔrɔw sigi an ka se ka kanw bila sen kan min b'a to don nataw la an ka sɔrɔdasiw bɛ kɛ ɲɔgɔntɛ ɲɔgɔnmadaw ye minɛnw ka ɲini ka di wulikajɔ ka se ka kɛ laɲini fanba ye min ye bɛɛ lajɛlen k'i cɛsiri o hukumu kɔnɔna na Falaye nin kuma kelen baarakɛlaw ka lafasajɛkuluw ye nin de ta kunungo ka baara kɛ ni a ye ka kɛ ni mɛkalo tile fɔlɔ ye u ma damayira kɛnɛ sigi u ma yɛrɛyira kɛnɛ sigi denfilema ye a ko la u y'a kɛ tasibila ni miiri ye u bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ jamana bɛ laɲini labolo min kɔnɔna na bi k'o tɛ se ka kɛ o la an ka kɛlɛkɛcɛ minnu binna u ye dugawudon kɛ u ye ko Ala k'u dayɔrɔ sumaya bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ ko min ye sɔrɔdasiw ye Falaye u fana ye faso cakɛlaw ye han baarakɛlaw don wa n'a ma ɲɛ k'olu ka ɲɛmaa nin sugu taar'i da kuma tɛ jamana jɔyɔrɔ mun d'a kan k'an ka dugawu kɛ Ala k'an ka jamana kisi Ala k'an ka jamana taga Sajo Kamara ani maa bɛ Falaye ni Ala y'u ka kalifa minɛ o la u ye dugawu k'a bɛɛ lajɛlen ye ko Ala k'a bɛɛ lajɛlen dayɔrɔ sumaya si ni kɛnɛya ni labanko ɲuman k'Ala k'o di maa minnu bɛ yen bi ni olu joginnen don Ala k'u segin u yɛrɛ ma baarakɛlaw y'a yira sa k'a fɔ Falaye nin waati laban in na jamana bɛ ka taa sira min ta jamana bɛ ka wulikajɔ minnu kɛ olu yɛrɛ tɛna to ko a ko la koyi wolomasiri taba cɛbalenw baara mun bolo dalen don u bolo cɛsiri mun b'u bolo laɲini minnu kɛlen d'u fɛ u y'a ɲini ka tɔndenw fɛ k'u sabati n'i bɛ baarakɛyɔrɔ la n'a fɔra ko nin taasira in t'i bɔ i ka sɔn o ma n'i taara kɛnɛw kan n'a fɔra ko nin ka sɛbɛn ɲinini fɛ i ka sɔn o ma n'i bɛ laɲini na sa Falaye bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ an bɛ dabolo min na bi a kɛkun ye an ka jamana bɛ se ka kisi cogo min o hukumu kelen kɔnɔna na fana armée fana bɛ ka baarabaw kɛ baara min b'a to dɔ bɛ fara lakana kan o de y'a to sa ko musalaha k'o banna k'o la pewu Falaye don nataw waati nataw yɛlɛmaw na kɛ maaninfinw yɛrɛ bɛ ka kunnafan ka fɛn o fɛn fɔ Falaye armée ɲɛ bɛ a bɛɛ la o la sa an dafɛ jamanaw maa minnu bɛ yen ni olu kɛlen ka degun ta ka ɲɛsin an ma an yɛrɛ k'an hakili to an yɛrɛ la fana fɛɛrɛ ni dabali an ka se k'o sigi sen kan yaasa cogo min nin degunba minnu bɛ yen olu bɛ se ka ban cogo min na lafiya ani basigi jamanadenw ka baara bɛ se ka kɛ cogo min na baarakɛyɔrɔ ɲɛnamaw kɔnɔna na Falaye nin kɛra kumaw la kumabaw ye kunungo baarakɛlaw ye tasibila ni miiri sigi min kan ka hakili jagabɔ kɛ hakili la a dɔw na se faamalakaw ma u yɛrɛ n'a dɔn k'a fɔ k'u ni jamanaden fanbaw u bolo bɛ ɲɔgɔn bolo nin baara ninnu kɔnɔna na Falaye kunungo Cour suprême ale yamaruya kɔnɔna na sabula sɔrɔdasiw ka Falaye sɔrɔdasiw ka kiiriso
ale tɛ cour d'appel nɔgɔn na koyi dagabana adama ninnu ani Ture ninnu ani procureur tɔ minnu bɛ Bamakɔ kɔnɔna na olu de bɛ Balogo Gindo ka yamaruya kɔnɔ olu ye près la cour d'appel de Bamako ye mais tribunal militaire ale ye près la cour suprême de Fala ye sabula nɛgɛ tigɛyɔrɔ ye Fanda ye o la sa min ye procureur min bɛ yen le procureur près le tribunal militaire ale bɛ wele ten de ale de ko kunungo a ka bataki bɔli hukumu kɔnɔna na ko Bamako n'a lamini Mali cɛ n'a muso denmisɛn ni maabakɔrɔ ko olu ka parquet militaire n'o ye sɔrɔdasiw ka procureur ye ko ale ye ɲinini dɔ dayɛlɛ k'a sababuya kɛ Bamanjɔli ni ka walekɛbaw ye bingali min kɛ an ka jamana kɔnɔ avril kalo tile 26 ani Mali fan caman fɛ ani Bamako k'a da ka wuli a n'a ɲagata o sera wolomasiri tabaw dagayɔrɔ ma Fala ye Bamako b'o la Kati b'o la marabolo tɔw bɛɛ lajɛlen caman bɛ o la min ye Sadio Kamara ka du an ka wolomasiri tabaw ka ministre o fana b'o la Fala ye ko sɛgɛsɛgɛliw kunfɔlɔw ka kɛ ni waleya in ye k'a y'u bolo da daluya ka daluya kolo girin daluya min b'a yira sa k'a fɔ ko min ye janfan tun bɛ ko in na kosɛbɛ janfan min ni sɔrɔdasi dɔw sen yera a ko la Fala ye sɔrɔdasi dɔw b'a la olu gɛnna ka bɔ sɔrɔdasiw ka gun kan dɔw fana labɛn kelen don olu bɛna gɛn ka bɔ sɔrɔdasiw ka gun kan ani dɔw bɛ bi olu sen yera ko in labɛnni na a wulikajɔ n'a cɛsiri a bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogo min ka ɲɛsin u yɛrɛ ka ɲɛmaaw ma Fala ye o kɔlɔlɔntan tɛ wolomasiri tabaw y'a yira fana k'a fɔ n'o y'u ka procureur ye ko min ye politikimaa dɔw k'olu sen yera ko in na Fala ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ye Umaru Mariko u y'ale ta tɔgɔ ma ko min ye Umaru Mariko ye n'o ye docteur Umaru Mariko ye Fala ye procureur ka sɛbɛn kɔnɔna na a ko Umaru Mariko sen bɛ ko in na wa min ye janfa in labɛnni ye k'a sen yera a la procureur y'a yira sa k'a fɔ ko ale ka sɛgɛsɛgɛliw a ka wulikajɔw o sera maa fɔlɔ min ma o ye Alassane Diallo ye n'u b'a wele ko Abedi ale ye sɔrɔdasi ye min kɛnɛ ka bɔ sɔrɔdasiw ka gun kan wa wulikajɔ in yɛrɛ senfɛ ale yɛrɛ fatura wa a yira fana k'a fɔ ko min ye siganamaw maa minnu ye ko in kɛ minnu jɛra k'a ko sigi sen kan ni tɛgɛ dara o dɔw kan o ye sergent Jakarija Sojo ye ale ye sɔrɔdasi ye min bɛ sɔrɔdasiw ka gun kan nin waati in na a bɛ baara la adjudant Musa Jane ale ye sɔrɔdasi ye min fana bɛ sɔrɔdasiw ka gun kan nin waati in na min ye adjudant chef Mamadu Keita ale fana ye sɔrɔdasi ye min bɛ sɔrɔdasiw ka baara la Soyiba Jara ale ye sɔrɔdasi ye min bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la Fala ye ni maa naani ko tɛgɛsira ka da ninnu kan procureur y'a yira sa ko ni maa fɔlɔ minnu welela o kɛra bonya ni karama ni basigi ni lafiya kɔnɔna na u n'u jɛɲɔgɔn ni maa minnu sen yera nin ko in na k'a tɔw bɛ ka ɲini Fala ye dɔw ye duuru don fiɲɛ la ka ban anw kɔni ye kwaji tigɛ a mɛnna an taara fo hihahi o kɔfɛ Fala ye procureur près tribunal militaire de Bamako ko sɛgɛsɛgɛli tɔw bɛ sen na lakanabaw ka kibaruya min ye service de renseignement maaw u ye wulikajɔ ni cɛsiri min kɛ nin ko in na ka se ka kibaruya sanumanw sɔrɔ ko k'u fo o la wa k'a b'a da dugudenw bɛɛ lajɛlen tulo kan ani maliden bɛɛ lajɛlen tulo kan minnu bɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan Fala ye ko nin baara in sɛgɛsɛgɛli tɔ bɛ to sen na bonya ni karama ani sariya min bɛ wolomasiri tabaw ka gun kan o ko hukumu kɔnɔna na ko waati ni waati a na kibaruya di bɛɛ lajɛlen ka se ka bɔ a kalama procureur ko k'a bɛ faamuya ko ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ kibaruya in ale la bɛɛ lajɛlen ka se k'i ka tɔmɔta sɔrɔ a la Bamako mɛkalo tile fɔlɔ min ye san 2026 procureur de la République ale ka substitut n'o ye Ablaye Nantume ye ale de sɛgɛnɔ bila sɛbɛn in na Fala ye k'a cari bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a sɔrɔ cogo min na an bɛ t'e fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka segin ka na ni kibaruya tɔw ye k'i ɲininka i ka sɛbɛnw na i na sɛbɛnw di moto taw na di mobili taw na di i yɛrɛ taw na di maa minnu b'i kun i na olu bɛɛ lajɛlen ta di o la sa k'u y'a ɲini bɛɛ fɛ Fala ye ni maa o maa n'i bɛ bɔ Bamako bi i ka sɛbɛn ka k'i kun anw ka da filɛ butiginin filɛ o t'a la dɛ a bil'i kun i bɛ mobili kan o mobili kɔnɔ o i bɛ moto kan o i kɛlen don ka maa ta o sɛbɛn ka k'a tigi bolo o la fana an fana bɛ min ɲini faamaw fɛ Fala ye u ka sɛbɛnko in fana filɛ u k'a lajɛ mɔgɔ bɛ se ka sɛbɛn sɔrɔ cogo min sabula biométrie ale ni carte d'identité kɔrɔlen ale ni sɛbɛn tɔ minnu bɛ yen
u ka campagne daminɛ u ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye kunungo sura an ni maaw ye ɲɔgɔn ye fala ye polisiw ko sa n b'i dɔn t'a la dɛ wa minɛn minnu b'i bolo i ka mobili de bɛ woloma koyi ni saki b'i bolo moto k'a bɛɛ lajɛlen bɛ woloma k'a bɛɛ lajɛlen kɔnɔna lajɛ an kɔni a jaraw y'a bɛnnaw ma fala ye sɛbɛn kun b'an kun an ka mobili fɛnw kun dafalen minɛn minnu kun b'an kun minɛnw tɛ min bɛ se ka ko se maa ma nka an bɛ min fɔ maliyɛnw ye n'an k'an b'a fɛ ka lafiya fala ye an ka sɔn nka faamaw fana k'u jija k'u ka to sen na dɛ a ka bɔ karila ka ntɛnɛn sɔrɔ dɛ ɔhɔ n'o tɛ kunungo couvre-feu yɛrɛ bannen y'a sɔrɔ maa caman taara so dugu sumalen kun don mɔgɔw y'a dɔn k'u to so k'a bana n y'a dɔn bi kɔni maaw na bɔ wa n'a bɛ bɔ aw ka sɛbɛnw ta dɛ fala hali denyɛrɛnin a ka sɛbɛn bila i kun parce que n ye min ye dɔnbagaya yɛrɛ de tɛ u bɛ k'a kɛcogo de y'a kɛcogo yɛrɛ ye parce que maliyɛn fana filɛ nin ye n bɛ karisa wele hali n'i ko ka chef wele ka sira foyi t'o la sisan chef wele t'a la chef yɛrɛ tɛ téléphone ta donc bɛɛ k'i ka sɛbɛn ka bɔ n'aw ni denmisɛnninw bɛ bɔ aw ka papier dɔ bila aw kun ɔhɔ aw ka hakili to aw yɛrɛ la aw k'aw don waati n'aw bɔ waatiw fana jateminɛ parce que bi min bɛ ka kɛ a bɛ ka kɛ an bɛɛ de kama an kana fɔ fana k'an bɛna gɛlɛya ta ka don la nka ɲɛmaaw fana fala ye u fana ka sɛbɛnko in jateminɛ an bɛ se ka baara ye su ani tile faransi kɔnɔna na bi foyi tɛ bɔ a la hɛrɛ bɛ si a bɛ tile ko an ɲɛ b'o min na nin ye an yɛrɛ kan ka wuli k'an jɔ an k'an cɛsiri an fana kan minnu bɛ yan olu fana ka se ka dɔw fɔ u ka se ka lakalili kɛ u ka se ka baaraw kɛ u ka kɛ lafiya kɔnɔna na a ka kɛ bonya ani karama ni kibaruya di sanuman kɔnɔna na an k'o kɛ k'u jaabi min ye fɔnba ye birema fɔnba a ko ja jugu kibaruya jugu kuma jatigintaw o dilanbaw bɛ yen min ye fɛɛrɛw ye olu sigilen don sen kan fana a bɛ lase cogo min na laseli cogo la maaw bɛ se ka faamu cogo min k'anw b'a fɔ fɛn min ma ko ye nkalon ye yan olu bolo olu ka baara kɛcogo don o nkalon n'o tiɲɛ anw de b'o ɲɛɲini k'o dɔn wa an yɛrɛ fana k'an jija an ka dɔ bɔ fɔliw la an ka dɔ bɔ jaw tilaliw la an ka bɔ a kɔkɔrɔma donni na sabula faransi kɛlen don ka fɛɛrɛ min sigi bi n'o y'a ka mugu juguba ye n'o y'a ka bɔmu atomiki ye a b'a dɔn k'a fɔ ko nansara kunnarijila ninnu anw tugulen d'u kɔ wa an tɛ far'u la fiyewu n'u ye fɛn fɛn fɔ an yɛrɛ bɛ tila k'a ta k'a di fɔ n b'a ko k'an k'an kɔlɔsi an bɛ waati min na o t'o waati ye an k'an cɛsiri an k'an jija ɲini mali jamana fana k'a taabolo falen fɛn minnu bɛ fɔ an k'u kɔkari ni daluyaw ye daluya kologirinw ye an ka maa banfalenw ɲini minnu bɛ se ka kuma in fɔ k'a fɔ ka ɲɛ fana yaasa an ka ko a ka kɛ tiɲɛ ta ye hali n'o y'a sɔrɔ olu bɛ tile ka nkalon ta ka d'an na a ko tiɲɛ an k'o da maaw tulo kan sabula an filɛ kɛlɛ min na nin ye bi o ye faransi ka wulikajɔ ye ka kunnafonidilaw su ka bila an ka jamana na wa a ma daminɛ bi fɔ ma ka fɔ la n'an m'an cɛsiri a tɛna na ban bi fana fala ye halisa min ye sajo kamara ka somayɛlɛmali hukumu kɔnɔna na laginɛkaw tun bɛ an fɛ yan n diɲɔ n'a ka maaw mamadi y'u bila ka na fala ye ko ɲɛmaya tun bɛ maa min bolo o ye amara kamara ye ale jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ laginɛ fanga la min ye général d'armée asimi ye a ye guinéenw bisimila fala ye alamisa don k'u danga na min ye mali kɔnɔna na hali n'o y'a sɔrɔ nin waati n'an dusuma kasalen don u nana ni sangafo sɛbɛn ye sangafo sɛbɛn min n'u y'o di général asimi ma min ye katikaw fɛ yen waleya min kɛra avril kalo tile 25 kuma in ye tali kɛ o la guinéenkaw ka minisiri m'u ka jamana cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna ale fana ye kuma ta n'o ye docteur mori sanda kuyate ye ka sangafo kɛ mali jamana ye k'a yira sa k'a fɔ ko mamadi dumbuya y'u bila ka na teliya la yaasa u balimaw u sinjiw u teriw an'u limanaw u ka se ka na olu kɔrɔ nin waati gɛlɛma in na mali ni laginɛ ka kelenya k'o tɛ bi ko ye wa olu minnu ye ɲɛmaw ye olu tɛna se k'o ban fiyewu sabula jamana fila ninnu bɔ ka gɛlɛn ɲɔgɔn na a y'a yira fana k'a fɔ ko min ye laginɛ minisiri min b'u ka jamana cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna k'a kelen ma na jamanakuntigi nɛgɛkɔrɔ baarakɛlaw wolomasiri tabaw ka ɲɛmaw u bɛɛ lajɛlen bɛ yan asimi fana y'u fo k'u waleɲuman dɔn u ka nin nali na ka na k'a ka bonyamasegi ta ka ɲɛsin mamadi dumbuya ma k'a b'a fo balimaya ale ni sinjiya o la fala halisa o sangako hukumu kɔnɔna na cɔrɔnɔ umar asi jalo ale tun bɛ sanga kɛnɛ kan a ye laseli min kɛ ka ɲɛsin sajo kamara ma an k'a lamɛn na tila k'a bayɛlɛma maaw ka se k'a faamuya a ka kuma la kumabaw. Moi, Sadio, c'est pas seulement le ministre de la Défense. Hein? C'est un jeune que j'ai connu quand il était aux Ewansik du Britannique. Hein? Ses aînés sont mes amis. Alors donc, je crois que
C'est 30 ans après que je l'ai vu, il n'y a pas 6 mois, dans une cérémonie où on s'est serré les mains. Hein? Alors, et comme ça, brutalement, la faucheuse est là. C'est mal, ça fait mal. Mais c'est d'abord un soldat. Il s'est engagé dans l'armée pour ça. Alors, donc, ce n'est pas étonnant quand cela arrive aux porteurs d'uniforme. Mais ensuite, il est croyant. On l'a dit, la mosquée construite, les témoignages des religieux. Alors, donc, et pour le croyant, de telles morts atroces, dures, c'est le paradis qui est ouvert. Alors, donc, nous avons cette certitude en tant que croyants d'être dans la douleur, mais d'être dans le réconfort parce qu'on est des croyants. L'au-delà existe. Et donc, Sadio, c'est le paradis tout ouvert. Nous implorons Dieu pour que Sadio intervienne pour nous autres plutôt, afin que nous le rejoignions dans ce royaume de Dieu, dans ce royaume céleste. Donc, condoléances à la famille, à cette vieille mère que j'ai connue, ses frères, Alou, Kardegé, Seiba et autres. Rokia, voilà, je suis là comme un membre de la famille. Voilà, c'est à l'oko. Ale nane kene ngaya balma srado sabula ale ni Sadio koroke o de kadi kosebe ni ya sambi sabai ale no obeteria la kabi Sadio nchinini abe pritane na lu singoro falai akoko Sadio yere ale na ka bolo di nyoma ni ya kalo woroi o kera jamalaje do senfe uye nyanfo ko nga ko dogoni mi no dogoni nyumando aye folni tanu ke ka nyesi de mayama ko alaka minye abalmake ko alaka daro sumaya ogumu kelen konana yemwa nale jamana segi sa uluka franjala uluka wasadon falai uluk me baro sigila o ka jere kerengene bisabani konontona o tumuka ke wagadugu ka ufi babu kunchelila uye sebenge afomma sako résolution mali aleka lakana ko ka falai uya ira sako ulu dusu kashilemba uya me ka foko mi wulu masri tawa mali kono ko bingaru kan wasadum bela jile ira saka foko fo anana ken ni woy mami ni mbora la kosebe o chara nga minta digle do bela bi o ye Sadio Camara ye we dugo ke sala ka le daro sumaya mami mbe nunu joginono we dugo ke ulu ye ye mwa mawya ira saka foko remna na janaja una na keneka kana sanga fo ke nga waliai minye wasade ka boje mana segi ngono ya ko ka ira sako tasibla obna na oke bamako kona na ya minye seben fasila mami fe yemwa CPI parlement ma fala no wasade onye fonoma Cheikh Ahmed Koulibaly ale ye président par intermier o gumu kelen kona na Mali ale mamunu me yemwa kona na fala no me tamana wagadugu ka ofei uyu sembo kono koro katanga lasgidin sola ni oyobe wagadugu kona na sanga sebe minda la ledo e General Sadio ka kena le ka Soumaïla Mali utara kata utegano bla ola kanyama no ye na serie ale fana tumbe ko ingene ka ananga wasablo frantela wasablo ma chama munu metama na wagadugu ka fe utegano bla ka tasibla ke ka dugo donga ko Sadio Camara ko alaka dairo sumaya wolo masri tabaw mekalo telefolo falai uka bara utura sena kerengrene ala ibaro ka foni wati na minye arme ye ale kon me wuliga jola o wuliga jo senfe sa Mali ni Mauritanie dancela pangurun koni ale lamaga ke lamaga senfe sa ira ka foko minye irisila ka ka chedon kata fara IS tawka ale ni Mali taw o wuliga jola Mali ni Mauritanie Mali ni Algérie dancela bamanchuale ma keme fla moto keme ani biduru pick-up nani uyolu de gosi kunungo o kera ni wulika job belele bay wulika job ngoni kera pangunu konnana Mali ni Mauritanie dancela minamunu tume ani mamunu tume nu jogna no kuntaru sangana fiya boka keni bingali mungara ya uyolu bela jele de dakolonchi ko flengolonchi mi ye mobli keme flala ku seraka keme mobli keme flala usraka keme aniko uyo ode noni mi moto keme ani biduru bamanjuwele ke ba ma keme fla ani moto mobile pick-up nani o bela jene ko ni susura wuliga joy ale senfe jama yere gele falai tede munu me duguma ko ulu fana wi wasado atola akunyira la fana ka fo ko ma tisega do ma tisega bobo makoko nana kibaro ku njensera fa bela jele fe avon mo sako ga daw tugu peu ngoko eko mangalon tigiawa taji ale dona kunungo minye kabini songmada nyage kanya nani wati minye bamakona la mini bela jile minye kunungo juma
o ye k'a yira sa taji citerni 830 o de donna an ka jamana kɔnɔ ko maa bɛ se ka fɔ tare armée ka wuli ka jɔ n'a ka cɛsiri o kɛra o sababu ye min ye pankuru minnu bɛ sanfɛ sa fala ye olu kɔni dara citerni ninnu ka sa ka na n'u ye DGCC maaw y'a yira sa ka fɔ ko nin taji ninnu kɔni dilanli bɛna daminɛ yaasa bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a sɔrɔ cogo min fala ye an bɛ min ɲini ɲɛmaaw fɛ u ka wuli ka jɔ kɛ tajiko in na a kalo 2 ye nin ye station ka dɔgɔ min bɛ gasoil feere a bɛ taa yɔrɔ min a ka ɲɛɲini ka ɲɛdɔn nin sɛgɛnba in nin wulikajɔba in sɔrɔdasiw tɛ se ka nin degun kɛ chauffeur ni citerni chauffeur ka nin degun bɛɛ kɛ ka na n'a ye ko ka taji feere maaw ma o gasoil tɛ ka ye station kɔnɔ bi ɲɛmaaw ka wuli k'u jɔ a ko la a mɛnna sen na dɛ a bɛ na taa ni ka segin ka bɔ ka na k'i bɛ n'i ka mobili ta i bɛna sɔrɔ u b'a fɔ k'a banna pewu donc an b'a ɲini u fɛ u ka wuli ka jɔ k'o la kunun ko ɔmorikaw olu fana ka yɔrɔ la sa wolomasiri tabaw kɔni daga yɔrɔ min bɛ yen u sera ka o fana minɛ k'u jɔ n'o ye o waati kelen kɔnɔna na gurumararusukaw kɔni ka dugudenw caman bɔra ka armée ale kunbɛn a ka donni na sabula a kun yera k'a fɔ bingali kɛra gurumararusukaw fɛ yen bingali min y'a to sa n'u tun ye minɛnw ta ka taa n'u ye fala ye degun barika kun bonyana kosɛbɛ nka armée a y'a jɔ a jɔyɔrɔ la kunun ko u sera ka na gurumararusukaw fɛ yen gurumararus ale ye dugu ye min bɛ Tumutu kɔnɔna na cercle fana don cercle mun nafa ka bon kosɛbɛ bateau min n'a dafirila fala ye a kɛra olu de ka fanfɛla la ye an b'a fɔ sisan ko armée halisa u ka dɔ fara cɛsiri ni timinandiya kan wulikajɔ yaasa cogo min na baara bɛ se ka ɲɛ u bolo an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na ka taa Tɔnbukutu nin ye Burɛmukaw ye Burɛmu sɔrɔdasi minnu bɛ yen olu tun bɛ patrouille fana na olu ye patrouille kɛ dugu kɔnɔna na k'a yira mɔgɔ la k'a fɔ ko basigi ni lafiya bɛ yen n'Ala sɔnna a ma sini Kidali marabolo kibaruya minnu bɛ yen ka taa se Tesalit ni Agɛlɔg ninnu ma an na olu da jama bɛɛ lajɛlen tulo kan mɔgɔ bɛ se k'a faamuya cogo min na ka kɛɲɛ ni an ka sɔrɔtaw ye ani wolomasiri tabaw mana kibaruya minnu di ka se ka olu da mɔgɔw tulo kan laadiriya o kɔnɔna na. Fala ye biennale ale kɛra Tumutukaw fɛ yen Mali marabolo bɛɛ lajɛlen tun bɛ 19 ka fara Bamakɔ kan ɲɔgɔndan don a daminɛna min ye décembre kalo tile 18 k'a kun cɛ a tile 28 ɲɔgɔndan in senfɛ sa marabolo bɛɛ lajɛlen ka seko ni ka dɔnko yira don min Kulukoro yɛlɛla kɛnɛ kan an sera ka ja minnu sɔrɔ Stade Baba Alkayiru kɔnɔna na e yɛrɛ ka ja talenw don an k'o yira maaw la bi turu bɛ Kulukoro la.
Megeta Kulukoro Kufoku Walenyumando bita amo ojoya ne ala sonama sibiri wɛrɛ ana min ye kita turupu olu ye baara min kɛ k'o fana yira aw la bi tilega na Falaye Keyita ani ne yɛrɛ an kun bɛ ka foli ni tanu ta ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma maa minnu sɔgɔlen don an na Mali kɔnɔ Mali kɔ ka diɲɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen min ye États-Unis kaw Falaye New York n'ala sɔnna ma bi olu ka wuli ka jɔ ye balo n'a ka maaw k'an b'u fo k'u waleɲumandɔn ka balo yɛrɛ fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la Georgia kaw fɛ yen a n'a ka maliden minnu bɛ yen yɔrɔw la k'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲumandɔn ala ka sini